ko so mo mun klo gore la ni na ma wolo ñoo fe klo dimbe mo mi na ina ma wolo e bi Allah ala de meni Allah asebe shen bi woro ni woro parce que ni Allah hindu bo abibe bi woro ni woro di ma Allah bo bi woro ni woro e ka ablaika shejolo ni do yini doron shejolo tigibe ado na shijin na doron ka to ka klo munumunu nay abi klo woyele abi klo dimi frake la donc fen chaman bonyane do Allahu de do ni bi selila ibadam na ni dime Allahu akbaru ni ko arrahman akbaru seliti minaya ni ko arrahim akbaru atimne de ni ko azizu akbaru atimne fika fa Allahu ma Allahu febado de obi kuma kan dama do fo ko ni o kuma kan dama do fo ko jenatique bi nogoya la kaburu saya bi nogoya kaburu bi nogoya la harabi nogoya fen dama do de do subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar o kuma iska Allahu tinunu bela aba bela subhana lahi Allahu bi walhamdu lillahi Allah bi wala ilaha illa Allah Allah bi Allahu akbar Allah bi ni basmala to laje bismi jumembe lahi bismi lahi korna aya munumbe ni jonyo godo haminam na bigla odoy nasrun mina lahi nasrun min Allah idza jaa an-nasru lahi idza jaa an-nasru Allah wal fatu okma Allahu de sifu lahi Allahu de eka Allahu yisegata eki dana donita ka ayele matuko laje ni harfu bedafa Allahu ni harfu kelimbo ala lillahi ni dore bo ala lahu ni harfu nani be bo ala hu okma eka Allahu segata neti menel she me mouliba vurbarke Allahu de baka lafa mouliba ni boraya mouliba tigi do wele ka ko loro jira ilata Allahu de baka wano tatita lafa donc Allahu ni ya sebe ka dala she bi woro ni woro 66 ibi 66 sebele da chamana ko vingo tede ni Allahu hindu bo abibe 66 de donc ni o ci ka dala abe komi Allahu de ala de blay ka dala Allah o kuma na ala to bi kondola ni Allahu ta Allahu iba wurdi adadu mbe korona kono ba wurdi o dala ni ere gab kamana gwala dudo be cheni bi keka chaya shubaw be ani kuna fen juguma bi muso dawla do de kone do shetana fe mais ala bi yorom na shetana be ya mo do bladro ka Allahu sebedro anana korona kono adadu mina no mija asebe sheke mesabani bi konondo ani turu sheke mesabani bi konondo anduru ni ya sebeti lay ibi lay susu ko kan nashila yoro min be ka fo aw serane ko jina shetana o debia cheni kila o debia adoni ke chenjela dro ka yiri ika asiri o yoro la fona ya soro danve dobi ala bolo min bisi ala la o mo danve ko ni fo ala e fenwo fenda abebi jiki Allah akbar donc Allahu ye ala toy bi ko non ko non don o kele ni o kele dron tay wasara o de la do ba ala to ko man timbolo non jongo be ala to ko la de le mania de tila et puis adama de duskun ye Allahu de so ni fofo no Allahu de ba beka Allah imai tori bi kashino ye Allah hali basa be baloni Allahu de
donc o la n b'a fɛ ka min fɔ i ye o la ni hamina ko gɛlɛ y'i sɔrɔ Allahu wurudi nin cogo la siɲɛ 2399 k'i ka hami jira Ala la n'o kɛra a bɛ nɔgɔya mais mɔgɔ minnu bɛ yen ni kɔnɔna bana sidɔnbali kɛn bɛ ka u degun n'i y'a tacogo fɛn o fɛn na nɔgɔya tɛ yen kɔnɔdimi gɛlɛn b'o la degun wɛrɛw b'o la kɔnɔna bana bɛɛ e ka Allahu sɛbɛn 395 jiri dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko lemurukumuni e ka lemurukumuni ladɔn ɲini ka tɔmɔnɔ lili fana ɲini tɔmɔnɔ ye jiri ye a tɔgɔ sɛbɛnnen don kɔrɔna kɔnɔ kumana tɔmɔnɔ lili ɲini n'i ye tɔmɔnɔ lili ɲini dɔrɔn i ka o ni lemurukumuni ladɔn in tobi k'a di banabaatɔ ma kɔnɔna joli de don fogofogodimi de don biyɛndimi de don a tigi kɔnɔ bɛ funubana de don fɛn o fɛn bɛ yen k'a bɛ taga kɔnɔbara la Allahu y'i nasi d'a ma ni nin jiri fila ye fo n'a y'a sɔrɔ fɛn dɔ bɛ Ala bolo a bɛ dɛsɛ min na Allahu de ye fɛn bɛɛ bonya hali maka n'i bɛ seli i b'a fɔ Allahu akbar n'i ye kibiri minɛ sami Allahu liman hamdahu kibiri minɛ fana na subhana lahi walhamdulillahi o bɛ fɔ kibiri minɛ na subhana rabbiyal azim kumana n'i t'e da subhana rabbiyal a'la donc wa bihamdihi Allahu ti olu kɔnɔna la mais a bɛɛ bɛ taa jɔ Allahu kelen kan Allah o de la dɔw b'a fɔ subhanallahi daimul kaimu subhanallahi al-malikul qudus subhanallahi al-aziz jabbar subhanallahi al-mutakabbir subhanallahi al-khaliq subhanallahi razaq abai Allahu indi mana ibi i janto la Ala tɔgɔ 99 na a daminɛ Allahu di mana nan ko an bɛ don Allahu kɔnɔ an karamɔgɔ an bɛ siya a ti ban fiyewu Ala kalimana da mais Konate da bɔra k'i da don Ala tɔgɔ min na surtout Ala est-ce que a tɛ se ka min dɔ kɛ kitabu ye k'a di mɔgɔ ma o tugu yɛrɛ nafa ni cogo min bon a diyara n ye kosɛbɛ et puis a bɛnna ma i b'a dɔn ne ka kitabu ko ninnu caman bɛ yen a ma nɔgɔn parce que an ye Fatiha bɔ tome 1 de fɔ 3 ka taa se fɔ 4 ma adamaden wolodon ni wolodon min kan ka yiri min bɔ k'i ko donc n y'o bɛɛ di mais ne ka kitabu dilan ma nɔgɔn parce que ne yɛrɛ bɛ wari bɔ n kunna ka kitabu dilan kitabu bɛɛ bɛ tila ka nin donc o de la kɔsa na i da sera ma cogo min na tan denmisɛnnin dɔw wulila ka s'a ma an kanubaga dɔw don ka fɔ an ka Allahu bɔ bon an yɛrɛ ye c'est-à-dire Ala tɔgɔ 99 k'an ka livre bɔ u kun nana k'an ka 99 bɛɛ livre bɔ n ko o madala ni o bi ko kitabu la bon ko n ka n jija ko ka mugan n ka kuma Ala tɔgɔ mugan kan n ko hali mugan ni ne ko n bɛ kuma ka a ti ko kitabu la ni Ala tɔgɔ 10 dɔrɔn de ta o 10 na Allahu b'o la n t'a dɔn n'i ka ɲininkali yɛrɛ bɛ se a ma yɔrɔ min na bon nin ye Allahu ye a nacogo dɔ de filɛ nin ye Allahu nin ye Allahu nacogo dɔ ye bon nin na ni ye Allahu ci ta k'a don bolola nɛgɛ kɔnɔ k'a don i tɛgɛ la o y'o bannen de ye et que ni jugu ɲɛ dar'i kan a bɛ bɔ kogo fɛ i jugu hali ni jugu kɛra fantanya a bɛ taa donc an ye a bɔ livre ye mais bolo ma da livre ninnu ka fɔlɔ mais ni Ala sɔnna i cɛsirilen bɛ cogo min na an bɛna dɔ d'i ma i bɛ t'i kunkolo kɛrɛ lasiya maa caman kɔrɔ nin kɛɲɛ n'i yɛrɛ y'a ɲɛ sɔrɔ i b'a k'i yɛrɛ donc Allahu ye fɛn bɛɛ lajɛlen de ye an bɛna a livre bɔ n bɛ se k'a fɔ a bɔra ka ban yɛrɛ mais ni bolo dar'a kan an bɛna i wele ka i ta d'i ma i n'i ka caméraman ka a ɲɛfɔw ye an kɔni t'a fɛ ka aw ye sɛgɛn kɔnɔ bilen o la parce que ni Ala ka bilije tile dir'i ma ka ban mɔgɔw to yen ka Ala ka da gosi n'a ye da yɛlɛ i se ye min ye o cɛ ka k'i kun i ka taa an bɛ dugawu kɛ Ala ka hɛrɛ ka n'aw ye Ala ka barika don an n'aw la Ala tɔgɔ 99 na a filanan o ye Arahamanu ye Arahamanu ye harifu 7 de Ala ye diɲɛ da ka diɲɛ kɛ nɛmɛ ka diɲɛ da ka nɛmɛ 100 da diɲɛ kɔnɔ ka nɛmɛ 1 dɔrɔn ta k'o bila diɲɛ kɔnɔ a fɔ o de ma ko Arahamani nɛmɛ tɔ 99 bɛ lahara
o arhamani mako be jena fulola mako be je keneyala mako be dawlala mako be jamana mako be darajala fengo fembe na bi je kono ko je kono mako bala ni pana arhamani kuna ne ma do ni na soro yoro wala Allah ale hindu debi be bi kemafla ani bi kono don kema saba ani bi saba o ye a hindu ye o ye arhamani ye bon yɔrɔ dɔw la ale bɛ 200 ani 99 ani 9 ma komi hindu bi ɲɔgɔn cɛ tellement faamu de o de la sunkalo in na ni i mago bɛ nɛɛmɛ na ka sunkalo musaka bɛɛ nɔgɔya kana taa yɔrɔ jan bitigitigi ka bitigi to ye seliji tɛ i ka don so kɔnɔ i k'a fɔ ala n ka ɲinan sunkalo musaka di yan Allahu akbar Fatiha kala sura min ka di o da kan ni tilara tahiyya kɛ ka salam bila araka fila tahiyya kɛ ka salam bila ni tilara o la astaghfirullah wurudi siɲɛ 100 i ka Fatiha yɛrɛ wuludi 299 al-Fatiha yɛrɛ ka taa bila wala dɔɔni nana 299 a fɔ ala n ka ɲinan sunkalo musaka di yan hali n'i bɛ Bamakɔ bɛɛ ka sukaro bɔ billahi n bɛ sun de la i tɛ dɛsɛ Allahu donc o la arhamanu mako be je nafolo la mako be je dawla la mako be je daraja la arhamani keledo kolate de be ka fo an karamo Usman Sheru Madana Haidara an ba fo ka barka da anguna na vesi masi konaya kanguna seku kanguna sigaso ni kona teka ponjoy mako de wale bi ba kabi ala yinda nga tara bu jamana nan shi kono shefla ndara maga sono ndara bu jamana shido Allah faransi nunko ngote ma dele ka seyere parce que chama ni kanga ta menebolo ibi mi soro fasola noti ibo ibse ka sama wala tale no fe ni bi mi soro yo ne bo parce que ni bunya ni fasola iti nyebo wore faso bunya fe ne pon folo jo million 100 ani million 200 Allah adayele lima dogo ne grebude bitiki tembolo ndi madeli o ni ko ima ko ni ala to worodi kibi here soro kana siga wala men nunu fo o de koso parce que dokana na fo na bi se na muna beta kona temi ponjo million 100 ani million 200 a fasola nina ni pongura jo million 100 ani million 10 mina Haidara an kala mɔgɔ Usman Sheru Madana Haidara mina o de tɔgɔ sɛbɛ o kan o dayɛlɛli ma kɛ fɔlɔ faama ma mɔgɔndiya commerçant ma wele ka mɔgɔndiya mais kanubaga minnu bi tungan fɛ karamɔgɔ n y'a mɛn i bi pɔnjɔ la 200 filɛ 500 filɛ 1000 filɛ a bɛ fɔ o de ma ko bonya donc o pɔn jɔra bonya kɔnɔ mais o ti wari gansan di ye ten dɛ n bɛ si ɲɛna n bɛ fɛn dɔ de fɔ ala ndeme point nga jo ni to arhamanu de ta ndeme ala ba fo point bi jo ni ala sona ni ala jena na nga munu ngolo nafolo ka sanu no bi do ala olo bi ni yoro nyini ku se ko no chima donc nyine ko ni ni wurudi wala bi nafolo so kala se ka wala arhamanu ye nafolo di ya fam ni ala sona kitabu min fora mina a be détaillé me kitabu ngono tanga arhamanu ni tatuko mina ka jenne me soro ka wasa la harabi no yawo enne mi halala soro ti shoni ke de ibake o ni balula halala la do e be lafia hali kala bato be mina parce que haram bi ma kono klebina ne ka seliti mina ka sunti mina ka jagati mina o bodon fami mo ko kishi haramu soro la do hali munu be nu ka furko galera arhamanu e jenne me de mi ko neme nafolo bala musulman bala enyuman bala farkolo kenaya bala to ka rahmanu wurudi dron she kemeworo ani bi konondo ani konondo kemeworo bi konondo ni konondo kemeworo bi konondo ni konondo rahmanu wurudi wala no re meja to ka wurudi keme antani kele ni klare ka farda sella ko ngondene nyona koka ni kera muso ganaye ibi furu soro ni kera che ganaye muso bi dima Allah o nitin dairi me soro fiu iba soro donc ko amina o rahmani abet kitabu fala koloti ni abora drombi wele ngere bolo bi itadima tetamo donc comme atoy de corona kala na usigile do
ɛriw fana bɛ yen ni ala sɔnna n'a a kuma kɛ baasi aw ma an kun bɛ se ka a ɲɔngiri ta kɔfɛ an t'a ɲɔngiri kɔnɔ yanni an ka ɲɔngiri i b'a dɔn kɔfɛ i kanunen don ka da i ka karo dɔ di kɔfɛ mɔgɔ ma degun bɛ i b'a fɔ bana dɔ yɛrɛ kɛlen bɛ ka degun lase dɔ tɛ ka baara kɛ nin wagati degun caman b'u kan ka da i ka karo dɔ d'u ma u t'u yɛrɛ nafa ɲini bon degun min bɛ yen n bɛ degun in kalama kosɛbɛ mais degun in kan ka wuli cogo min na diɲɛ mɔgɔ de tɛ a dɔn degun in tɛ wuli ni mabɔ ɲɔgɔn na mɛtiri kɛmɛ kɛmɛ ye ayi fɛn min bɛ na fiɲɛ fɛ n'a fɔra k'an kana maga ɲɔgɔn na ni a bɛ mɔgɔ dɔ la n'o ye a bolo da 2000 la k'o biye den ma e bɛ ban 2000 la wa ayi si ban o la ayi bon hali an bɛ fɛn minnu don an nun na tuma na farafin tɛ kɛ tubabu tɛ kɛ farafin fɛ fo ka dugukolo minɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ u ti kan fɛ fiyewu bon n'olu nana n'u ka fɛn ye k'i b'a don i nun na o u b'a dilan ka poison min k'a la k'a bila ka na e fɛ e b'o dɔn ayi t'o dɔn bon u bɛ min fana feere an fɛ yan o hɛrɛ ma dan bɛɛ i ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye min bɛ taa sa parce que dɔ bɛ n'a don a nun na nin ka bon ne tulo ma o b'a bila dɔ wɛrɛ bɛ n'a ta o bɛ ɲɛnakili nin ka bon o b'a bila bon e yɛrɛ bɛ taa sɔrɔ caman y'a ka bana yɛlɛma caman fɛ k'o bila o sefula ni si tɛ solution ye ala weleli de i bɛ jogo fila kɛ jogo fila kɛtɔ ala e min y'a dɔn ko bana in bɛ yen ka sɔrɔ bana in ma na e min ye bana in dɔn diɲɛ bannen don ala kɛlen don ka diɲɛ kasɛti turunɛ k'a ban kasɛti de donnen don diɲɛ bɛ komi tele kumana e ma kasɛti kura min filɛ fɔlɔ e ma deli ka birisile filɛ fɔlɔ kumana n'a donna ba birisile filɛ mais ne min y'a ye ka kɔrɔ o kuma ne ka kabako tɛ o ala ye diɲɛ ko kɛ k'a ban a ye tile de don sisan page mana se min ma don min o de bɛ filɛ e bɔla kun de yan a kun bɛ o taara min a tɛ yan diɲɛ ko ye waatiw de mais foyi tɛ se ka adamaden bɔ dingɛ ninnu kɔnɔ ni ala yɛrɛ tɛ donc jogo fila kɛ jogo fila kɔnɔ a fɔ ala e min ye bana in dɔn k'a sɔrɔ a ma na jɔn bɛ kisi bana in ma cogo min na e min b'a dɔn k'a sɔrɔ jɔn ka fɛɛrɛ tɛ a ka di n ye a t'i sɔrɔ a ka di ne ye a b'i sɔrɔ o dama don ala n'i y'a ɲini fɛ k'an kisi bana in fitinɛ n'a balaw ye ne ye jogo fila kɛ yahuwa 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 i b'a wurudi siɲɛ 1000 yahuwa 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 ale ala min ye bana in dɔn k'a sɔrɔ aw t'a dɔn ale ala min ye an fa adama da k'an ba hawa da k'a sɔrɔ e tɛ yen bana in nana na cogo min na ale ala min b'a dɔn a bɛ ban cogo min na ale ala min b'a dɔn o kuma yahuwa yahuwa n'i ye siɲɛ 1000 kɛ i b'i te da dugu la i b'a fɔ ala n ye sujudu bi e ye a diyara jɔn ye i bɛ sujudu bi ala ye a ma diya ye i b'a bi ala ye ni seli fana sera i bɛ n'i seli sisan a diyara e ye o i bɛ sujudu bi ala ye min ko ala tɛ yen kafiri min ko mago tɛ ala la n'o donna saya sigara la o bɛ sujudu bi ala ye par la force mana sujudu bi ala min ye a diyara ye a ma diya ye ala n ye sujudu bi e ye ala n kisi bana in ma an kana mɔgɔ ni tilar'o la dugawu kɛ i yɛrɛ ye bana in yɛrɛ dama tɛ papiye ko b'a la i mago bɛ papiye de la i mago bɛ furu de la i mago bɛ denko la i mago bɛ fɛn o fɛn na i t'e da dugu la fɔ ala sujudu bɛ bi e ye a diyara sujudutigi ye a ma diya ye a bɛ bi ye ala ni sujudu b'i ye n mago bɛ nin ko in na walahi i ti bɔ i nɔ na ni ala m'o kɛ n bɛ se ka o di kɔfɛmɔgɔw ma u degunnen don kosɛbɛ mais degun yɛrɛ 24 bɛ an ka fana parce que anw ti mori ye ko an sigi bɛ moriya kan bon olu fana bɛ fayida minnu ta aw ka telew fɛ nin ye Konate ka fayida ye karamɔgɔ n ye ka fayida kɛ n ka papiye ko nɔgɔyara karamɔgɔ worosɔgɔnin filɛ mais n'a fɔra ko worosɔgɔdilaw tɛ se ka bɔ kɛnɛma ka na worosɔgɔ ci woro ɲiminɛw ma woro nege b'an fa donc olu kɔni koronnen don mais an fana ta ye an koronnen don fana tellement faamu de
parce que mɔgɔ min bɛ taa ci kana d'i ma donso min bɛ taa kungo kɔnɔ ka sogo faga n'a fɔra ko yɛrɛ ti kungo y'a ɲɛ na ma nɔgɔ dɛ naji ti kɛ na la dɛ donc an kɔni an bɛ dugawu kɛ bana in vraiment ala y'a jira an na ko a bɛ yen sa ala tiɲɛ yɛrɛ la an y'a dɔn i bɛ yen ma bana in taga ten sa teri minnu fana bɛ mɔgɔw ni tandenw ci an ma aw minnu bɛ fayidaw jouer télé la aw sababu la u ka se k'a dɔw ci an ma n'o tɛ ko ɲagamini de dɔɔni ala k'an dɛmɛ ala ka barika don an na o la ni ala kira hɔrɔma ye sali ala rasul ok an b'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo mali kɔnɔ mali kɔ ka bi ani mamadu konate de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ne ye fayida morikɛ ye an tɛ n'an kanubaga bɛɛ lajɛlen an b'a bɛɛ lajɛlen fami Haidara la an tɛ n'an ka siribukɛ yɛrɛ kɔ siribu suwala baya Haidara an b'a fɔ k'aw an bɛ foli bila a ma a b'i ka émission filɛ kosɛbɛ wallahi a n'a dɔgɔnin Tyson n b'a fɔ bɛɛ b'a filɛ ala ka hɛrɛ k'an ye hali bi ala ka barika don an na ni ala kira hɔrɔma ye sali ala rasul an tɛ na Aminata Haidara kɔ jelibugu kɔnɔna an ka foli b'aw la an b'a fɔ a bɛɛ lajɛlen assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh a k'an bɛɛ diɲɛ wagati